Ambalmao ayaw bisimila Mali kono ani Mali koka ni yevewa bambara kan Mali kura kunnafoniw kɛnɛ sigilen aw ka bi kunnafoniw la kumaba bɛna tali kɛ nunu de kan. Senegal jamana ka kabiri kunu alamisa ta donnen do forobamugu la u ka jamana faba kɔnɔ Dakar ka sabu kɛ fanga sɛnɛmatɔn n'o o ɲɛmɔgɔ ye Ousmane Sonko ye ale ka kiiritigɛw jalatigɛli min kɛra u ka kiiritigɛsoba fɛ Dakar k'a fɔ ko a bilala san 2 kaso la. An bɛna o kunnafoniw tɛntɛ jɛmukan kɔnɔ k'a lase aw ma. Jamana camancɛ yanfan ka taa kɔrɔnfɛ yanfan fan dɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo mara la basigibaliya u bi sɔn hali bi ni tile fila laban ninnu na bingali wale o cayara ye kosɛbɛ min kɛra sababu ye ka duguden dɔw fɛnɛ ni bɔnɛ an bɛna o tɛntɛn k'a lase aw ma. Ka kɛɲɛ ni Mali sariya sunba yɛlɛmali ko ye min bɛ senna ni a kala ka yan ka taa juin kalo tile 18 a yirala k'a fɔ Imam Mamudu Diko ale ka tɔn n'o ye semasi ye tɔndenw ye wele bila k'a fɔ k'u ka bɔ ka nin kalata in lagosi. Nunu bɛna kɛ Malikura kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn sangani in kɔnɔ k'a lase aw ma. A y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye kokura k'a lase aw ma k'a fɔ nin ye VOA Bambara ka Malikura o kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka arajo fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Ameriki jamana faba kɔnɔ. Bi ye juma ye juin kalo tile 2 san 2023 sanga 30 aw ni Mariam bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ. Malikura kunkun n'a ɲɛɲɛw ko tɛntɛn k'a lase aw ma. A y'aw bisimila kokura aw ka kunnafoniw filɛ. An bɛ taa Senegal jamana kan. Kabiri kunu alamisa ta donnen do forobamugu la Dakar jamana yɛrɛ faba kɔnɔna la ka sabu kɛ fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ n'o ye Ousmane Sonko ye ale ka kiiritigɛw jaabi bɔlen kɔfɛ min kɛra Dakar kiiritigɛsoba fɛ k'a fɔ k'a ɲangira ka bila san 2 kaso la. O kama bi VOA Bambara tɔgɔ la kunnafoni sɛnsɛnna Naman Jara ale bɛ an bolo nɛgɛ ka bɔ Dakar dugu kɔnɔ a bɛna walawalali kɛ an ye a kunya kan. Nama i n'u la. Mariam Inula, VOA Bambara lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ni la. Fana i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ komi wulikajɔw tɛmɛnen kɔ Ousmane Sonko ka binkali kɔɲɔ in ka san 2 kaso in na bi sɔgɔma hɛrɛ nana Dakar dugu kɔnɔ ani mara tɔw kɔnɔ. Bɛɛ taara ka baara la i n'a fɔ u b'a kɛ cogo min na ka kɔrɔ. Nka juma seli kɔfɛ na wulikajɔw kɛra Dakar dugu kɔnɔ ani dugu caman fana na kokura. Jagokɛlaw tilala k'u ka yɔrɔw datugu ka taa so. Polisiw ye wulikajɔ kɛlaw jɛnsɛnli daminɛli grenade lacrymogène ye. Tun caman kɔnɔ Dakar mɔgɔ caman minɛna polisiw fɛ dɔw fana jogina. Ka an lamɛnbagaw ladɔnniya komi wulikajɔw sen fɛ Dakar ni Ziguinchor buguw kɔnɔ fanga sina Ousmane Sonko ka daga la mɔgɔ 9 grenna u nin na. Polisi kelen b'u cɛ la Senegal jamana kɔnɔ ko ministre Antoine Félix Diome yɛrɛ de y'a fɔ kunnafonidilaw ɲɛna so. A ye dugawu kɛ banbagatɔw somɔgɔw ye nka an ye min kɔlɔsi bi Dakar dugu kɔnɔ ani mara caman kɔnɔ Senegali sɔrɔdasiw fana bɔra kɛnɛ ma walasa ka lakana sabati ni jamana kɔnɔ ko ministre Antoine Félix Diome ka laɲini ye. O la marabagaw ye jamanadenw wele u ka sabali wulikajɔw ka dabila Senegali jamana kɔnɔ. Kabini so fana réseaux sociaux minnu bɛ komi WhatsApp, Facebook, Messenger, YouTube ani Twitter u tigira Senegali marabagaw fɛ. Antoine Félix Diome y'a jira k'u y'o kɛ de walasa kɛwalejuguw dɔw jaw kana cari wulikajɔkɛlaw fɛ réseaux sociaux kan. Senegali jamanadenw ka lafasali tɔnw ɲɛmaw dɔn i n'a fɔ Adiltine Afrika Jom Center ɲɛma y'a jira ko ko in bɛ cogo min na jamanakuntigi Macky Sall ni Ousmane Sonko ka lajɛ u ka sigi ka kuma kɛ nin kiiri kɔnɔ in ka dabila pewu Ousmane Sonko ka kɛ cɛbo ye san 2024 jamanakuntigi kana t'a la walasa hɛrɛ kana jamana kɔnɔ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Ni tun ye VOA ka kunnafonidila Nama Jara ka laseliw ye ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Gawo mara la jamana camancɛ yanfan ka se a kɔrɔnfɛ yanfanfɛla ma a yirala k'a fɔ basigibaliya o ma ban kosɛbɛ u ka marabolo kɔnɔ baw mɛ kalo tile 31 cɛ marifatigiw olu ka dangariliwalew la warala kosɛbɛ u ka marabolo kɔnɔnaw la min senfɛ u ye duguden mɔgɔ 2 ɲɔgɔn bɛ olu ni bɔnɛ ka fara bigan caman olu gɛngɛmali ka taa n'a ye fo ka taa se marifaw olu feereli ma a marabolo kɔnɔna la. VOA ka lasigiden min bɛ an sɔngo Abdul Nazir Idrissa ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn.
gawo marabolo kɔnɔna hakili ɲɔ ɲanbɛ kosɛbɛ min ye misali ye minnu b'a jira o ye dongo don u y'a daraki walama min ye ka sira kɔtigɛ adamadenw na o tɛmɛnen ka go bɛ an ko min ma ko assassinat ciblé n'o ye ka adamaden nin bɔnɛ a la ou bien ka taa ni baganw ye ani min ye maramafɛnw o ye kɛlɛkɛ maramafɛnw ye ani min ye kisɛ a fɛrɛli ɲɔ ɲanbɛ kosɛbɛ gawo region kɔnɔna na ani ka fara adamaden k'a minɛ ni ka a wajibiya a ka wari ba sara walasa a ka se ka labila nin n'a ɲɔgɔnnaw an b'a jira la k'a fɔ ko mɛ kalo tile 31 commune bura a kɔnɔna dugu min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko Tasiga Sescom a baarakɛla dɔ kɔni u ye a bɔnɛ ani na infirmière min bɛ yen kisɛ donna a la ni ka a sɛbɛkɔrɔ jogi o tɛmɛnen ko ka bɔ yen arabadon mɛ kalo tile 31 su min ye commune min bɛ yen n'an k'a ma ko Gunzori n'a bɛ Gawo cercle kɔnɔna na fɔnɔ sɔrɔdasi minɛn kɛlɛkɛ minɛn ni minɛn camanba o minɛna o minɛn ninnu kɔnɔna na a b'o la min ye kisɛ kɛsu baden ani teni camanba ani minɛn wɛrɛ min ye sɔrɔdasi minɛn ye olu kɔni bolo dara u kan ni ka u di sɔrɔdasiw ma n'u bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a b'a jira k'a fɔ ko Gawo mara bolo kɔnɔna na gɛlɛya a bɛ yen hakilili ɲɔgɔn ɲanbɛ k'a sɔrɔ sɔrɔdasi caman bɛ i ka dɔn nin yɔrɔ masina in na adamadenw kɔni u jɔrɔ bɛ kosɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ waati min an b'a da aw tulo kan k'a fɔ ko min kɔni ye an ka faso fini tabaa n'o ye forces armées maliennes u ni u dɛmɛ jɛkulu minnu bɛ yan u bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen walasa adamadenw ani bololafɛnw ani u ka hakilisigi a ka se ka sabati Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na Abdul Nasir Idrissa an Songo VOA Bambara tɔgɔ la. Ka kɛ ni sariya sunba yɛlɛmali ye min labɛn baaraw bɛ senna ni a kala ka yan ka taa juin kalo tile 18 a yirala k'a fɔ Imam Mahmoud Diko ale ka tɔn min bɛ wele ko semasi o tɔndenw kɔni kelen don ka wuli ka jɔ boloda sogo min na u bɛ se ka nin kalata in lagosi Mohamed Danyogo VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale ye kunnafoni minnu sɔrɔ a kan an k'o lamɛn. Jɛkulu bɛ yen n'o tɔgɔ ko semasi n'ale kɔni ka baara ɲɛsinnen don Imam Mahmoud Diko ale ka kuntilennaw o lafasali ma olu ye sɛbɛnfura bɔ ka yira k'a fɔ kalafili nata min n'o bɛna kɛ juin kalo tile 18 ka ɲɛsin sariya sunba ma ko olu fɛla tɛ bi Yusuf Jawara n'ale ni kulu ɲama ye an ka ale lamɛn. Ka tɛmɛ semasi ye communiqué caman kɛ mun na o y'a ɲini jamana ɲɛmaa fɛ k'a ye laɲini min kɛ k'a fɔ k'a bɛ jamana sariya sunba k'a b'o falen k'a fɔ ko o yamaruya foyi t'u bolo sariya sira fɛ sabula ka d'a kan constitution dɔ bɛ yen o bɛ sen na kaban en tant que o bɛ yen o yɛrɛ de bɛ kuma a falen cogo kan. Abubakar Sidiki Fɔnba n'ale bɛ wasaden bulon na n'ale de sugandira k'a fɔ maa minnu n'olu sɔnna ni sariya sunba in ma ka taa a lafasa telesow la ani fan tɔw la a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi cɛmancɛ fanga maaw u dagalen don ka ni sariya sunba in ka falen. Nin fɛn bɛɛ bɛ k'a fɔ k'anw yamaralen tɛ ka nin kɛ ko an tɛ légitimité t'an na ko foyi mais anw yɛrɛ minnu ye wasadenw ye fɔlɔ anw bɛ jamana ka kasabi min n'anw b'o voter o kasabi jɔnni bann'a ka wari la ko parce que ko on est illégitime président min bɛ an kunna bɛɛ ko a ka yɔrɔ la ka na monter en puissance bɛɛ ko k'i b'i yɛrɛ ye o la légitimité tɛ mɔgɔ min na o bɛ armée la yɛlɛ ka taa fan jumɛn k'e k'i yɛrɛ ye o kɔnɔ. O kɔfɛ a tilala ka yira k'a fɔ fɛn wɛrɛ min b'a to u dagalen don o ye k'a fɔ malidenw ka laɲini de ye nin sariya sunba kura in ye Abubakar Sidiki Fɔnba. Jamanadenw ye fara ɲɔgɔn kan ba min kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko assise nationale o faraŋa de nana wa taara laban jamanadenw ka laɲini dɔ ma ni o laɲini de kɛra sababu ka sariya sunba kura sɛbɛnni k'o fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛna donc jamana kuntigi ma dɔwɛrɛ kɛ jamanadenw bɛnna min kan a y'o ta k'o kumakanw fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ sariya sunba ye. Semasi mɔgɔw u kɔni u ye gafe min bɔ ka yira k'a fɔ k'u ma sɔn ni kalafili ko in ma ani ni sariya sunba ko in ma u tilala ka yira k'a fɔ ko sariya sɔsɔ dɔw kɔni bɛ sen na sabula campagne bɛ dayɛlɛ bi juin kalo tile 2 nka sanni bi cɛ mun kɔni ye maa minnu n'olu sɔnnen ni sariya sunba in ma olu ye baara daminɛ a mɛnna. Semasi jɔ fo campagne ka dayɛlɛ de ka sɔrɔ ka communiqué in bila an y'o kɛ ka da kun jumɛn kan sabula ka da kan semasi ka communiqué yɛrɛ kɔnɔna la an y'a fɔ k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ ka sariya sɔsɔ sabula ka da kan campagne ma dayɛlɛ u wulila ka don Mali fan bɛɛ ka taa fan bɛɛ k'a fɔ mɔgɔ ye ko mɔgɔw ka vote kɛ u ye donc semasi ko o man ɲi ko o ma daga. Hakililajigila mun kɔni ye ni sariya sunba in ale kalafiliw a bɛ daminɛ juin kalo tile 11 ni an ka finitigilamaw ye wa tile 18 maliden tɔw olu bɛ taa u ka kalafili. Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.
hali bi an bɛ to sariya sunba yɛlɛmali ko o hukumu kɔnɔna la min yirala k'a fɔ fɛn min y'a yɛrɛ kofɔ u ye n'o ye campagne ye o daminɛna bi juma juin kalo tile 2 Mali jamana fan bɛɛ hakililajigila k'a kun de ye walasa yɛlɛmaw ka don sariya sunba la ka kɔn jamanatigisi kalata ɲɛ min kan ka kɛ février kalo san 2024 o kama bi walasa an ka se ka maliden dɔw ka hakilinaw sɔrɔ Mariam Kuyate y'a ka kuma baranin tɛngu Amadu Alpha Sisugola ale ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye politiki ko o kun kan an k'a ka hakilinaw lamɛn koɲa kan. Sariya sunba bɛnbaliya masina fila de bɛ a kun kan. Bɛnbaliya fɔlɔ ye politiki sira ye. Olu ka fɛn ye ko a man kan tɛ yɛrɛ minnu bɛ jamana kunna sisan olu ka maga constitution na. Sariya sunba in na bon ko ani autorité minnu fanga ɲɛma minnu bɛ yen sisan ko kalafilima nan'olu ye donc a tɛ bɛn olu ka baara maga fɛn in na. Fɛn filanan bɛnbaliya filanan min b'a la o ye minnu ko laïcité ani ko président tɛ se ka kɛ mɔgɔ ye double nationalité. N'i y'o bɔ a la maliyɛn fanba b'i yɛrɛ sɛbɛn in kɔnɔ bon campagne ye démocratie taabolo yɛrɛ de donc campagne mana dayɛlɛ minnu b'a fɛ olu b'a u ka argument di minnu fana ko k'a kana ta olu b'u ka argument di mais minnu fana ko k'a boycotter olu fana b'u ka boycott kɛ ni résultat nana bɛn min ma o bɛ da kɛnɛ kan o bɛ ye. Ayiwa e ka jateminɛ na fosi kɔni tɛna se ka ni référendum in kɛli kɔni bali wa? Référendum bɛ kɛ fɛn fura si t'a la saraka si t'a la référendum bɛ kɛ maintenant a fɛn ye min ye EJ mɔgɔw k'u jija a ratew n'a kuwaku kana caya parce que faut k'a ka crédibiliser. I hakilina ye jumɛn ye soldasiw ka kɔn ka wete jamanadenw ɲɛ? Sɔrɔdasiw voteli ka kɔn don mɔgɔ tɔw ka vote ɲɛ o ye wajibi de parce que sɔrɔdasiw de bɛna mɔgɔ tɔw ka vote lakana donc don min na tɔw bɛ vote olu tɛ se ka vote ɲɛ sɔrɔ o don surtout jamana min bɛ situation na i b'a fɔ Mali k'a fɔ bɛnbaliya walew ka ca kɔnɔ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ka segin kana aw ma kokura an ka foli b'aw ye k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen kan Bamakɔ ani a lamini o ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira ye Nioro du Sahel kaw bɛ se k'an sɔrɔ radio Emergence ka 99.6 Yuwaru radio Dunuya 101.2 Koro ani Bayangarana lamini aw b'an sɔrɔ 93.2 kan radio Orona o sanfɛ Sankaw bɛ se k'an sɔrɔ radio Parisien kan 98.8 Gawo o ye fiɲɛ turukala 106.1 Tumutu fiɲɛ turukala 93.3 Abidjankaw aw b'an sɔrɔ ni waati in na 99 kan Wagadugu o ye 102.4 an ka bɔlɔlɔsira bɛ www.voabambara.com walima aw bɛ se k'an lasɔrɔ an ka page Facebook YouTube ani Instagram kan VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma ni waati in na Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ taa Burkina Faso jamana kan. A yirala k'a fɔ basigibaliya o fɛnɛ bi sɔn olu ka jamana kɔnɔna la ni tile 2 laban ninnu na
kɛrɛnkɛrɛnnenya la arabadon a yirala k'a fɔ jadijɛkulu ma 50 olu de nin bɔnɛna min kɛra u ka jan dɔ dalen Burkina Faso jamana finitigiw ɲɛ o sen fɛ u karilen kɔfɛ ɲɔgɔn na ka sara in o kɔni bina a yirala o sen kelen fɛ k'a fɔ duguden mɔgɔ 2 de be olu nin bɔnɛna min kunnafoni bɛɛ lajɛlen lajɛra kunu alamisa finitigiw ka ɲɛmɔgɔyaso n'o ye état major de l'armée ye olu fɛ Kader Traoré VOA tɔgɔla ka bɔ Wagadugu. Kunna sini arabalonya fɛ kama sɔrɔ mobili kuru dɔ tun bɛ taa ni da dumunifɛn ye solen ka duguden na n'ale bɛ jamana worodugu fan fɛ olu taara bɛnmajugu ka jan kɔnɔ Tibu dafɛ dugura ka sɔrɔ nin convoi tun lankanayala ka bɔ finitigiw fɛ minnu bɛ 2e bataillon d'intervention rapide ra ani olu t'u dɛmɛna fana ka bɔ 12e régiment inter-armes soldats fana fɛ laseli min bɔra finitigiw ka daga ɲɛma fɛ ale y'a yira ko kɛlɛ min da donna o digira kosɛbɛ maajugu ra sabula benganikɛla ɲɔgɔnna 50 olu kɔni o dabɔra jatira sɛrɛden dɔ yɛrɛ ko dibikɔnɔmɔgɔ minnu ye o sensi lahara sira ma k'olu bɛ taa se fo maa ɲɔgɔnna 100 ma o laseli kelen nin fana kɔnɔ min filila fiɲɛ fɛ kunu lamusalon ka bɔ état major ra olu y'a yira ko maa gwansan 2 minnu tun bɛ convoi nin kɔnɔ olu bɔnɛna o nin na ani o kɔfɛ ko maa 8 fana jogira kosɛbɛ minnu sera ka se ni o ye dɔgɔtɔrɔso yaasa ka fula ɲɛnaman kiri olugu ma finitigiw ka pankuru kura minnu donna kɛlɛ ra ni olu bɛ wele ko dronu olu ye munumunu salo kɛ ka taa bɔ jɛnkulu maramafɛn tigilamaw ka dogoyɔrɔ kan Derbon dugudennin na o dɔw t'u sigin n'o yiri jukɔrɔ ka to ka seli kɛ u ka maa minnu fagara pankuru ye mugu jigi olu kan minnu sen sera ka u kisi olu bolila nka kunnaja taara ka minnu to olu kɔni o na jati ka fara suw kan sorodaso ka pankuru munumunu salo tora senna fo ka taa se ni olugu ye jamana worodugu camancɛlan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kelbo ani Selikaji juguden na yɔrɔ min na fana o ye mugu ci bengani walekɛla dɔw ra caman fana su le jatira o yɔrɔ nin na nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi an bɛna Ameriki jamana kan yan kunu wasabulon kɔnɔ wasadenw sera ka kala ta walasa ka se ka dan sigi Ameriki ka foroba juru la ɲɔgɔn caman o gɛlɛyaw kɔfɛ min ni a kumaɲɔgɔnya tun bɛ senna fan 2 bɛɛ lajɛlen fɛ Mohamed Touré VOA tɔgɔla ka bɔ Washington. A kun cɛra démocrate jamanatigi Joe Biden ni républicainw cɛ o fɛrɛ nin tɛmɛna sanfɛ wasablon Sénat fɛ ni kalata 63 ye ka kɛɲɛ ni kalata 36 ye tile kelen a dabɔlen kɔfɛ jamana wasablon fɛ mɔgɔ si t'a sago bɛɛ sɔrɔ kumaɲɔgɔnya la nga aw kana fili nin bɛnkan nin min bɛ kɛ ni jamana bolofara 2 ye o ye sebaya ye an ka sɔrɔ ko ni Amérique jamanadenw bolo Joe Biden y'o fɔ a ka kunnafoni di sɛbɛn dɔ kɔnɔ min bilala bɔlɔlɔ o ni fiɲɛ siraw fɛ kunnafonidilaw kan a y'a jira fana ko ale bɛna a bolonɔ bila sariya laɲini nin na teliya la ani ka kuma jamana fɛ jumadon Sénat n'o ye wasablon démocratiw ka seba wasadenw ɲɛma Chuck Schumer y'a jira ko jamana bɛ se ka fiɲɛ bɔ soroko bingani balawu balilen kɔfɛ Kevin McCarthy n'o ye ɲɛmɔgɔba ye min bɛ wasablon la min ɲɛmɔgɔya bɛ républicain politique kulu bolo o ye sariya laɲini min bilala sen kan dɔgɔkun caman kɔnɔ o y'a jira ko a ye sebaya sɔrɔ kɔrɔsigiw fɛ hali n'a a sɔrɔla a ye kɔsegin sɔrɔ ka bɔ a dɛmɛbagaw yɔrɔ minnu ye kinifɛlaw gɛlɛnw ye olu minnu y'a fɔ ko a ye bɔnɛ caman kɛ musaka dɔgɔyali la. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Musow tɔgɔla kɛnɛ o bɛ sigi juma malikura kunnafoniw kɛnɛ kan o kama bi futinɛ yelenba n'o ye Sidiki Jabate ye ale de bisimila min ladɔnnen don diɲɛ fan bɛɛ ka sabu kɛ a ka fɔli ni seko ye nka yirala k'a fɔ san caman tɛmɛlen fɛn min ye jalaki ye o tun binna kan ka sabu kɛ ko a ye lagosi o ta ka ɲɛsin a teri musolaka dɔ ma bi Sidiki Jabate kelen don ka kanbɔ
k'a yira k'a fɔ k'a bɛna kulu dɔ sigi sen kan min bɛna ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛn musow olu tɔbɔtɔli n'u ka hakɛw lafasali ma o kama bi Keyatu Tarawele musow ka kɛnɛ kan sera ma k'a ɲininka hakilina minnu b'a la baara ninnu bɛna tɛmɛ cogo min na u bɛ u walawala nin baro in kɔnɔ an ka jɛ an k'a lamɛn. An ka bi Malikura musow ka kɛnɛ kan ani Siriki Jabate Mali artiste ba de masala la. Siriki Jabate lakodɔnnen don ni a ka fɔli masaya sɔrɔliw na a dɔnniyaw ye dunuya gun kan. Nka waati tɛmɛnen ninnu na lajarabili dɔw tun binna Siriki Jabate kan kana dankari kɛ a ka danbe a n'a ka sanga la. Misali la san 2020 waati la Siriki Jabate jalakira ne ka a ɲangi ne ɲagata bilali ye a terimuso dɔ kan ani a ka barosigi ni senfɛ Siriki Jabate ye a ka ŋaniya jira ka sɛbɛntiya ko ale yɛrɛba kun de bɛna kɛ ɲagata bilali musow kan kɛlɛkɛbaga jɔnjɔn ye dunuya kɔnɔna na. An ka jɛ an ka Siriki Jabate lamɛn. Diɲɛnatigɛ la Ala de bɛ ko bɛɛ latigɛ jɔn ma. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn ni ko yɛrɛ ma k'i la fana a tɛ ɲɛfɔ fa ye mara ka ɲa. Bɛɛ b'a dɔn n bɛ n ba fɛ cogo min na. De bɛ ne ku taabolow dɔn n bɛ n balimamusow fɛ cogo min na. Tɛnɛmusow ka ca bɛɛ bɛ ne Sidiki Jabate caractère dɔn Ala barika la n bɛ mɔgɔ bonya cogo min na n bɛ hadamaden fɛ cogo min na ne bɛ siran kojugu. Au jour d'aujourd'hui ne nin bɛɛ to n kɔfɛ ko ko bɛ ni Ala b'a latigɛ jɔn ma ɲuman na a b'a latigɛ i ma ɲuman na n'a b'a latigɛ juguman fana la a b'a latigɛ i ma juguman sira. I b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ imagew ye u bɛ siran u b'a fɔ ko Sidiki bɛ taa mais a wagatinin na Ala barika la ne ye hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ n y'a ɲini muso bɛɛ lajɛlen fɛ diɲɛ cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fɛ parce que kanu de ye nin ye ne bolo diya ye kɛlɛ de don kɛlɛ jugu tɛ. O b'a yira Sidiki an b'i fɔ mɔgɔ kanubaga bɛ se k'i mara Ala barika la k'i bila sira kan sira min ale bolo sira ɲuman ye o t'a yira k'a fɔ ko a t'i fɛ. Hali an bɛ mɔgɔ min ka kuma la bi tɔɔrɔ t'an ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ kɛlɛ sira kan an ka di alhamdulilahi rabbil alamin. Jalakili ninnu kɔfɛ i ye mun de kɛ yaasa ka se k'i kanubagaw ka danaya sɔrɔ kokura Sidiki? Bon ne tora an ka tiɲɛ de kan dɔrɔn n ka tiɲɛ ye min ye Ala kira de ye mɔgɔ ye defo tɛ mɔgɔ min na sallallahu alayhi wa sallam. Ne ye Ala ka jɔn de a kɛra cogo cogo a bɛ se ka kɛ n bɛ fili mais ne b'a dɔn ne bɛ n ba ni faw fɛ cogo min na n bɛ n ka famille fɛ cogo min na n bɛ n fa balimamuso fɛ cogo min na alhamdulilahi fɛn caman bɛ fɔ Ala n'Ala kira barika la hali ni ko tɛ ko minnu ye sɛbɛ kumaw ye walima tiɲɛ kumaw ye mais alhamdulilahi rabbil alamin ne y'o de fɔ n ko ne bɛ hakɛto ɲini kanubaga ni diɲɛ muso ni diɲɛ cɛ bɛɛ lajɛlen fɛ pour que ka se ka n ka baara kɛ parce que o de ka gɛlɛn n ka kanumɔgɔw fana ye n dɛmɛ o tiɲɛ de kan u taara n na k'a fɔ an bɛ karisa fɛ a jogo kan an bɛ karisa fɛ tɔɔrɔ kan an b'a fɛ hɛrɛ la donc o de kɛra ne yɛrɛ fana ma sababu ɲuman ye ka faamuyali kɛ et puis a b'a to ɲɛ yɛrɛ la fɛn caman. I bɛna album lancer juin kalo nata in kɔnɔna na dɔnkili dɔ b'a kɔnɔna na a bɛ musow kan tɔgɔ ko Mariama. Yala dɔnkili ni a misaliya talen don lajarabili min binni kan wa? Talen t'o kan a talen bɛ mɔgɔ de kan tigilamɔgɔ yɛrɛ banna yɛrɛ mais a tigilamɔgɔ ye ɲuman de kɛ ɲe muso de tun don muso cɛsirilen tun don muso layijutigi tun don muso min ye jɔra min Sidiki Jabate hɛrɛ fara hɛrɛ tana a ye n dɛmɛ n ka kow daminɛ wagati la mais Ala barika la ale banna ka sɔrɔ a ma foyi dɔn a yɛrɛ ye hɛrɛ min ɲini o de y'a to nin yɔrɔ de bɛ ale la. An bɛ don min na ko bi nin fɛn nin bɛɛ kɔfɛ Sidiki bɛ se ka mun misali de di kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲangata binna musolamɔgɔ minnu kan ma ka kɛɲɛ ni i yɛrɛ ka misali sɔrɔlenw ye? Bon ka da min ye ne yɛrɛ sɔrɔ kan misaliya ni taabolo minnu bɛ ne bolo ne ka objectif kuraw de ni Ala sɔnna ma ne yɛrɛ Sidiki Jabate bɛna ONG créer musow dɛmɛni kama ne Sidiki Jabate bɛna fondation créer musow dɛmɛni kama parce que min ye ne sɔrɔ ne tɛ fɛ u ka mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ parce que facteur ye fila de musolakaw ka ko ka gɛlɛn kojugu mais il faut que facteur dɔ wɛrɛ fana bɛ yen an k'o lajɛ min fana ye tiɲɛ ye muso dɔw bɛ dimi ka sɔrɔ fɛn t'u kan fɛn t'u n'u cɛ mais u bɛ dimi ka taa ko ta ka ɲɛsin ma parce que u diminen don ka kungo se a tigilamɔgɔ ma donc c'est vrai que Ala ye an ka justice da olu b'u ka baara kɛ wa u b'u ka baara k'a kɛcogo la wallahi Mali justice ka ɲi mais a kɛra cogo o cogo ɲɛɲinini kan ka kɛ kow la dɔɔni tuma dɔw la parce que alhamdulilayi vu que Ala yɛrɛ ye kumana muso kan damadɔ kuranɛ kɔnɔna la ka tila ka cɛ kan mais a y'a yira fana k'a fɔ cɛ hakili ni muso hakili kelen tɛ donc ne Sidiki ka waleya ye ninnu ye aujourd'hui ka baaraw kɛ ka waleya ɲumanw kɛ ka action accompagner action minnu ye musow ladonni ye n y'olu action yɛrɛ daminɛ n taara don caman kɛ muso minnu bɛ wolo kɛ o bon kɔnɔna la n'u den bɛ to yen n'u bɛ taa orphelinats ni fɛnw an ye don caman kɛ mais ne tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ olu filmer k'a fɔ ko n'i ye ko kɛ Ala i y'a kɛ Ala de kama i m'a kɛ mɔgɔ kama seli ninnu ni fɛn ninnu sugunyara muso 150 ɲɔgɔn na an b'olu ka selifiniw ta an b'u ka lahiya sɔngɔw ta an b'a kɛ Ala kama ka sɔrɔ mɔgɔ m'a dɔn
mais sisan an bɛna yelen jɔ a fɛn in kan parce que wagati de bɛ diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ fana la ko musolakaw k'a dɔn ko ne tɛ se ka du gasi la Sidiki yɛrɛ bɔra musolakaw de la wa Sidiki yɛrɛ fana bɛ musolakaw de kɔ alhamdulilahi rabbil alamin bɛ sika kan alhamdulilahi rabbil alamin ala kana fɛn wɛrɛ la na tuguni minnu musolakaw du tɛ Sidiki la tuguni. an balimaw ani yantuma an b'a wele ka na baro kɛ ani hakili jagabɔ kɛ ni sibiridenw nata la n'o ye juin kalo o tile sabanan jamanadenw ka kalata o yɛrɛfɔ kow kan sariya sunba kura tacogo a n'a kɔnɔkow kan aw hakilina ye mun ye nin jama ɲiningali nin kan ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka nin babu la a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique. Ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an ka jɛ an k'o lamɛn. muso senatulanta kunda farafina ka ye Paris Jeux Olympiques kɛnɛ kan san wɛrɛ 2024 jamana 25 bena o labɛnniw daminɛ sɔɔni a laseli kɛra farafinɛgo senatulanta ɲɛmayaso kafu fɛ tarata tɛmɛnen mai kalo tile 30 san 2023 a kɛra kafu yɛrɛ jabala la Caire Egypte jamana kan jamanaw muso senatulantanaw bena ɲɛbila ɲɔgɔndanw de tan fɔlɔ n'an ko tour préliminaire jamana minnu bena ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔndanw na o kɛra tirage au sort senfɛ ɲɛbila ɲɔgɔndan kunfɔlɔ la n'o ye tour préliminaire kunfɔlɔ ye Mali muso senatulantanaw ni Burkina Faso taw de bena ɲɔgɔn sɔrɔ jamana nunu fila la min mana se sɔrɔ o ni Zambi be ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛbila ɲɔgɔndan kun filanan na Zambi ka fara jamana 6 wɛrɛw kan olu sen tɛna ye ɲɛbila ɲɔgɔndan kunfɔlɔw la o jamanaw ye senkola caaman de yira kan musolakaw ta tɛmɛnen na o jamanaw Zambi, Tunisie, Maroc, Cameroun, Nigeria, Botswana ani Afrique du Sud. Ɲɛbila ɲɔgɔndan kunfɔlɔw be tan ka daminɛ juillet kalo nata tile 10 ka taa se a tile 18. Ɲɛbila ɲɔgɔndan kun filanan o be tan ka daminɛ octobre kalo nata tile 23 ka taa se a tile 31. A ko mana kun cɛ jamana fila minnu mana se sɔrɔ olu bena farafina jɔyɔrɔ fa Paris France jamana kan Jeux Olympiques kɛnɛ kan ka daminɛ juillet kalo tile 25 ka kun cɛ août kalo tile 10 san 2024 san wɛrɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele ka laseli don. Ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya fɛrɛkɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministre ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na nin de bena dansigi aw ka bi malikura kunnafoniw na k'a lase aw ma k'a fɔ aw minnu bɛ fɛ ka aw da don an ka sini jamukan na n'o ye an b'a fɔ ye nɛgɛjuru sira bɛ labila sibiri o sibiri sini baro bena tali kɛ Mali sariya sunba yɛlɛmali kan ni o ye référendum ye min kan ka kɛ ni kalata ye juin kalo tile 18 san 2023 o kama wele bilalen don aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ k'aw da don a la aw bɛ se ka bataki ci an ma an ka Facebook sanfɛ walima k'an wele an ka nɛgɛjuru sira kan bi jamukan labɛnna Seko ka cɛjan Cheick Cero fɛ an ka nɛgɛw karafe o tun bɛ Cornelis bolo jamukan lasera aw ma Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ waati wɛrɛ.
aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 00 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan.